bɛ fɛ k'aw ka feerefɛnw lakodɔn ka sanni ni feere kɛ aw sigiyɔrɔ la ka sɔrɔ aw ma sɛgɛn o ma musaka caman bɔ. Monplan bɛ aw de kama. Monplan bɛ cakɛda ye baara ɲɛdɔn bɛ min na. Monplan bɛ ka clientw lamɛn ni k'u bilasira wa baarakɛminɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw b'an bolo k'aw ka haminankow bɛɛ la ɲɛnamaya. An ka cakɛsiraw ye e-commerce aw ka jagofɛnw lakodɔnni sanni ni feere bɔlɔlɔ kan n'o ye internet ye k'i ka minɛn sannenw las'i ma f'i sigiyɔrɔ la. Prestation de services, conception de plateformes numériques, digitalisation intégrale des services. O ta bannen dɛ aw bɛ se k'aw ka feerefɛnw bila an ka siti kan fu falaki musaka bɔ t'o la ka yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ siti kan min b'a to aw ka feerefɛnw tɔw bɛ lakodɔn n'o y'an ka butigi ye musaka dɔɔnin b'o la sabu n'i y'i ka jagofɛn bila o plateforme kan bɛɛ lajɛlen b'a ye. Monplan bɛ aw ka informatique ko mago k'a daminɛ maintenance la ka taa se réseau ma système baaraw an bɛ nin bɛɛ kɛ aw ye. Monplan bɛ commerce général bilasiralikanw ni ladilikanw sondage enquête d'opinion intégration, analyse et transformation de données. Monplan B, k'aw ka marché ko ɲɛnabɔ sariya kɔnɔ. Monplan B, ka sanni ni feere kɛ internet kan, teliya, nɔgɔya ani lafiya kɔnɔ. N'aw bɛ kunnafoni wɛrɛ nɔfɛ sa, a ye nɛgɛjuru sira banba 68 48 80 80 walima 73 73 33 40. Email info@monplanb.net. An ka site web sa o ye www.monplanb.net. Monplan B, lakana jɛlenya ani teliya. Septembre kalo tile mugan ani kɔnɔntɔn ye san 2021 aw minnu b'a filɛ sanga n'a ka wagati an ka bɔlɔlɔ kana la Mali kɔnɔ yan ka taa se Mali kɔkan ma an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka wagati o cogoya la aw ka kunnafoni ni o waati sele Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan ayo bisimila. Kunnafoni daminɛla bi an ka gouvernement ɲɛma ni o ye ministre ɲɛma ye Dr Shogɛl Kokala Mayiga ale kɔni tun tagara New York kaw ka jamana o kɔnɔna la min ni a taara loni maaw ka lasigili o kuma kɔnɔna la n'a yirala k'a fɔ ko a kɔni ye an ka jamana ale kunna wolo ni lasigili o kɔnɔna la o hukumu de la sa a kɔni nana kunu a ka jamana o kɔnɔna la maliyɛndenw bɔra ka a bisimila kosɛbɛ ka sababuya kɛ ko a ye yɛrɛwolo kuma ni ka o fɔ nanzaraw olu ɲɛna a nalen sa an ka pankuru jigin kɛnɛba la a bɔlen an ka pankuru jiginyɔrɔ la a kɔni i kunda kulubakaw olu fɛ ka min ni an ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o ye colonel Asimi Goita ye ale kɔni ye a bisimila a taara ni ka taga ko minnu kɛra yen nɔ ka taga olu da Asimi Goita ale kulo kan. Sibikaw fɛ nɔ kunu tarata olu kɔni ye ji sanuma ni ka o sɔrɔ n'o ye orobinɛji ye a baaraw kɔni bɛɛ lajɛlen kolomo karila an ka minisiri min bɛ yen nɔ ni ale ɲɛsinen bɛ sanu jiko fo ka taga se kuranko koɲɛw ma ni ale ye Seydou Lamine Traoré baaraw kɛra ale ɲɛna fo ka taa se SOMAGEP ɲɛmaw olu ma ani maaba caman olu tun bɛ kɛnɛ in o kɔnɔna la. An ka wolomasiri taba maa 5 olu kɔni bɔnɛna u ni na kunu septembre kalo tile 28 ka sababuya kɛ bingani wale o tara ka u sɛgɛrɛ an ka jamana tile biyanfan o fɛ u ka maabaw ka kunnafoni o kɔnɔna la sa u y'a yira k'a fɔ ko ni fagali wale in kɔni kɛra Sebabugu ka taa se Kewala ma ni dugu fila in kɔni bɛ Kolokani o lamini na ani an ka faba yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ sa kilomɛtiri 188 o de don. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ n'o ye Alpha Umar Konare n'ale si bɛ t'i jɔ san 75 la a kɔni bɛ lapitani Sheikh Zayed Arabakaw olu fɛ n'o ye Marakukaw ka jamana o kɔnɔna ye an ka nin jamana ɲɛmaakɔrɔ ye a kɔni taara furakɛli o de la dɔgɔkun tɛmɛnen o kɔnɔna la n'o kɛra karidon ye sa a yirala k'a fɔ ko nin wagati in na a ka kɛnɛya kɔni o bɛ ka sabati. Gawkaw fɛ nɔ maa marafɛntigi fila n'olu tun bɛ bolimafɛn sen fila la olu kɔni ye bingani wale ni ka o ta ka mouvement Ganda Koyikaw olu sɛgɛrɛ u sigiyɔrɔ o yɛrɛ la sa ni wabariya sira o la a yirala k'a fɔ u kɔni ye dankari ni maa na ni ka u torin ka bɔ u dagayɔrɔ la septembre kalo tile 27 maa ma bɔnɛ ani na wa maa fana ma jogin o don kelen in fana na sa maa marafɛntigi fila olu fana ye bingani wale ni ka o ta ko ɲɛsi Aljanabajakaw
ulu fana ma gawkaw fe no nga ulu konta o ma laban ɲumana ka sababuya kɛ ni ma fila ninnu u ye tɛgɛ da u kan maa kelen kɔni o bɔnɛna ani na o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen na maa kelen dɔ in kɔni ale kɔni ma se k'a ka jogini da o kun o kɛra ale sata ye u ka tɔnbolomaw kɔni ye sɛgɛsɛgɛli ni ka o dayɛlɛ walasa ka se k'a dɔn u sata kɛra fɛn kelen min ye. An bɛ taa Segu dugu caman de bɛ yen nɔ Segu ni olu kɔni bɛ ka u sigiyɔrɔ ka o bila i n'a fɔ Buyagiwere Bewani ale ni Pondazaba u bɛ ka u sigiyɔrɔw bila ni dugu kɔfɔlen in yɛrɛ bɛ Masina o lamini na Masina ale bɛ Jabali kɔni karogɛlɛn diinɛ tigilamaw kelen don ka bagabagali ni ka o ta ka ni dugulamaw olu sɛgɛrɛ o dugu kɔfɛ fana u ye bagabagali ta ka dugu wɛrɛ minnu sɛgɛrɛ sa n'olu fana kɔni bɛ ka u sigiyɔrɔ bila o de ye Mɔnɛpedugu ka taa se Tugu Suguba Kolongo ale ni Manije Ntula ale ni Gumintilanji olu maaw kɔni fana bɛɛ lajɛlen bɛ ka u sigiyɔrɔ bila ka sababu kɛ karogɛlɛn diinɛ tigilamaw ka bagabagali ye. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa Laginɛkaw olu fe yen nɔ septembre kalo tile 28 n'o bɛnna kunun ma o kɔni tun ye don kɛrɛnkɛrɛnnen ye Laginɛkaw olu bolo ka sababuya kɛ san 1958 olu ka jamana kɔni ye kalafiliw ni ka o kɛ walasa ka se ka u bɔ Faransi u ka jɔnya o kɔnɔna la o don kofɔlen kelen fana ni o bɛnna san 2009 ma u ka dolanci kɛnɛ bɛ Kɔnakirikaw olu fe yen nɔ ni u ka jabɔyɔrɔ fana bɛ a la bingani wale fana tara ka o yɔrɔ sɛgɛrɛ ni o bɛ u ka histoire o kɔnɔna la u ka cɛmancɛ fanga jamana ɲɛma n'o o ye Mamadi Dunbiya ye ale kɔni ye tasibila kɛ kunu ka taa nin yɔrɔ kofɔlen ninnu yɔrɔ la. Europe 1 ale ka kunnafoni di o kɔnɔna la sa kunu septembre kalo tile 28 sɔgɔma Faransi ka kumalasela ni o y'u ka gouvernement kumalasela ye sa n'o ye Gabriel Attal ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka gɛlɛya sɔrɔ Faransi o kɔnɔna la ka sababuya kɛ u bɛ ka maa dɔw ni ka olu bɔ u ka jamana o kɔnɔna la o de la Faransi ale y'a laɲini ni ka u ka sɛbɛnfura ni a bɛ wele nanzarakan na ko visa ka o dili ni ka dɔ bɔ u la 100 o 150 u bɛ o di Algérie ma ale ni Maroc ma 100 o 130 u bɛ o di Tunisikaw olu ma. Mali kunnafoni jabarani lajɛbɔ jana an b'an ka bi kunnafoni datugu sa an b'a yira u la k'a fɔ don o don an tɛ sɛgɛn a fɔli la u ɲɛna k'a fɔ ala ni Mali kunnafoni .net ale ni Mon Plan B net ka bolo di ɲɔgɔn ma o kɔnɔna la sa Mali kunnafoni TV ale bɛ sɔrɔ ni wagati in na Play Store o ka aw ka taa ni ka taa télécharger k'a bila aw ka téléphone olu kɔnɔna la n'aw donna Play Store kɔnɔna la aw b'a sɛbɛn Mali kunnafoni TV ka installer ni ka a sigi aw ka téléphone ale ka walasa aw bɛ se ka lafiya ni ka o sɔrɔ cogoya min na aw ka baara o kɔnɔna la Mali kunnafoni bɛ yan nɔ aw nisɔndiyali ani aw lafiyali o de kama ni ne bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na Mali kunnafoni.net ale jabarani kan n'ala m'an ka jɔnya an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini inshallah kunnafoni kura olu kɛnɛ kan aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.